Da sera ma sisan bi kunnafoniku hukumu kɔnɔna min ye i ka dɔn AES jamana ayiwa maa minnu ni olu bi baara kɛ ni olu ye maa faamalen ye taamako hukumu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛ min bi tali kɛ ka dɔn visa ko ka min ni o kan ka kɛ AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw n'u doni ɲɛmaya tun bɛ Mali ministre min ɲɛsinnen don jamana kana sabatili ma jamana kɔnɔ ni jamanadenw lakanani o ni lajɛ min na kɛ sababu ye u ka laɲiniw kɛ ka ɲɛsin visa min kan ka sigi ka dɔn AES jamanaw tɔgɔ la ani ka laɲini wɛrɛw ta ka ɲɛsin o baara kɛcogo ɲuman ma yaasa ka faamuya caman sɔrɔ a tɔ la maladuna ka fɔ nin bi kɛ i ka dɔn ka ɲɛsin laɲini ma min kɛra ministre minnu ɲɛsinnen don u ka jamanaw ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛnɛbɔli ma olu ka lajɛ min kɛra novembre kalo tile 22 san 2024 Bamako nin kun ye o laɲini dɔ ye nka an ka cadre Sisi lamɛn ale b'a tɔ ɲɛfɔ an ye. AES jamana mɔgɔ lafaamuyalenbaw dɔw olu bɛ tile fila hakilina falen dɔ la Bamako yan nɔ. Baara min dayɛlɛn kɛra bi sibiri jamana ka lakana ni jamanadenw ni kisili minisiri fɛ. Baara in bɛ tali kɛ ka tamasiyɛn dɔ bila sen kan min bɛna kɛ AES tɔgɔla visa o tamasiyɛn ye. N'u bɛna tamasiyɛn min kan k'o bɛna jira AES jamanakuntigiw la yaasa ni a bɛ se ka lawaleya o ka dɔn. Visa kelen kɛ an ka jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ an ka confédération. An bɛ ka baara ko de kan k'a jira k'a fɔ o visa in min bɛ di AES visa min bɛ di Niger min bɛ di Mali la min bɛ di Burkina a bɛɛ ye visa kelen ye a sɔrɔ cogo ye kelen ye a musaka ye kelen ye ni mɔgɔ min ye visa ta k'i bɛ taa Niger o visa kelen i bɛ se ka na n'o ye Mali la o visa kelen bɛ se ka taa n'a ye Burkina o de kama an bɛ k'a fɔ o de ma ko visa communautaire an t'an ka yɔrɔ datugu an ka confédération tɛ yɔrɔ datugulen ye mɔgɔw bɛ se ka na u bɛ se ka taa nka fɛn dɔw bɛ yen n'o ye visa fana ye fanko fana bila sen na min b'a jira k'a fɔ mɔgɔw fana n'u bɛ don ka bɔ an ka dɔn min bɛ don an ka dɔn min bɛ bɔ a ma dabɔ k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ n'an fɛ yen mɔgɔ bɛ n'an fɛ yen an fana bɛ taa mɔgɔw fɛ yen nka a ka ɲi an ka visa dɔ bila an ni ɲɔgɔn cɛ jamana saba parce que sisan anw de ye fa kelen an de ye ba kelen ni mɔgɔ min fana bɛ Europe n'i ye visa ta sisan Europe k'i kan ka taa Niger o visa kelen n'a y'i diya i bɛ se ka na n'a ye Mali la o visa kelen n'a y'i diya i bɛ se ka taa n'a ye Burkina. Minisiri ka fɔ la ko nin baara in bɛ don AES jamanakuntigiw olu ka laɲiniba saba o de kɔnɔna la ni olu ye AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla koɲɛw ka olu yiriwa u ka lakana ko ani yiriwa kuntalajan kɔ fana sabati baara in bɛ kun cɛ sini kari